إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Amadou Konare ne biye jumaye jumado biye la horoma donye o sebe ala batuli ani ala nyini Amadou Konare hadamade tanutala ibada foi kama oko ika ala don ka ala nyini ka don ka idama ka sha ala la ka ala dele Amadou Konare ka do baloni sayache subhanahu wa ta'ala ayanda ode kama ala jine meleke urdane buna aramade ika do andara ala batuli di kama Amadou Konare ala ko foyi to kɔfɛ wari ɲini no ayi olu t'a la i dara ala batuli de kama wari ɲini ni dumuni ni bana ni kɛnɛya ni furakɛli o bɛ kɔfɛ ka ala dɔn ka ala ɲini k'a dɔn ka ala batu ka sun ka sali wa an fili na k'an nakun ma o la dɛ maa ti jigin aw la o aw ye foroba bamananw ye maa ti jigin aw la aw ka jamana bɛɛ hali n'a ma sali a ti foyi kɛ maa si ti jigin a la a kuma n'a ma balo ɲini an bɛ sa wa mɛ min kɔni bɛ yen maa o maa yɛrɛ diɲɛ na don dɔ la i b'i ye lahara koyi o ye tiɲɛ ye Amadou Konare an b'a ɲini Alahu Ta'ala fɛ ala min n'a ye nin jamana belebeleba in da Mali ka anw da k'an bila jamana in kɔnɔ k'an k'a tigi ye Amadou Konare k'a dɔn ja b'a la minɔgɔ b'a la gɛlɛya b'a la sɛgɛn b'a la tile barika ka bon san yɛrɛ tɛna balo gɛlɛyara Amadou Konare ala ko anw ni nin de ka kan ko yan de y'anw sigiyɔrɔ ye ala a jara anw malidenw ye an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn n'a kun ye alaja i b'an balo k'an bila tasuma kami kɔnɔ an b'an balo ɲini ye i ko an ni nin de ka kan ala anw jɛra n'o ye ala i ko an ka sun sunkalo tɛmɛna anw sunna e ala de kama ala i ko an ka sali an ye sali caman kɛ e ala de kama k'i ala deli nka ala e m'a fɔ sɛbɛnfura kɔnɔ ala i ma tamasiyɛn jira k'a fɔ e yɛrɛ ala bi sali walima e ala bi sun ala ko an k'o kɛ ne ko anw ka min kɛ ya ala anw b'o kɛ Alahu Ta'ala anw bɛ e deli masa sankɔrɔ tali masa min ka masaya bi laban masa min ka masaya bi bɛɛ sanfɛ masa min ka masaya tilennen don masa min di fili masa min di jalaki ala anw y'i deli an minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ala an minnu ye malidenw ye ala i k'a dɔn anw jɛna n'a ye e ye fɛn min da ka da anw kan ala o diyara anw ye wa anw nisɔndiyalen don an b'i tanu ka d'o fana kan ala an b'i deli i yɛrɛ ko k'an k'e deli e de hinɛ masa ye ala anw b'i deli an b'an dama kasi ye ala anw ka jamana a bɛ dankan min na gɛlɛya caman dalen don ɲɔgɔn kan nka ala e yɛrɛ bɛ nin bɛɛ dɔn hali n'a ma f'i ye min ka ɲɛ anw ma anw maliden ma subahana wa taala e b'a dɔn ala an ka jamana kisi ala an ka jamana kisi an ka jamana tanga ala an ka jamana kisi an ka jamana tanga ala yelen mɛnna an ka jamana kɔnɔ an ka bɔ dibi la dibifin min n'an b'a kɔnɔ o ye kodɔnbaliya ye faamubaliya gɛlɛya ni juguya ni hasidiya an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ala i k'a dɔn duga ka bɔ an jɛ dusukun bɛɛ lajɛlen k'a saniya ala an n'i ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ ala i k'a dɔn an ka jamana bi ja ala an ka jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen n'u bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri la anw kɔni ɲɛna u b'a ka min kɛ a diyara anw ye ala min ka ɲi hali bi u bila o baara la ala min ka ɲi min bɛ laban u bila o baara la o k'i ka alaya kama a kɛ Mahamadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam a kɛ Maka ni Madinɛ kama a kɛ Kuresiw barika kama ala a kɛ Kuranɛ kama ala a k'an ka maa ɲuman minnu dalen bɛ dugukolo jukɔrɔ minnu bɛ e ala dɔn minnu bɛ ala wele minnu bɛ siran e ala ɲɛ min ye nabiyu ye ka taa se kirabaw ma an ka maa ɲuman minnu bɛ jamana kɔnɔ balolen ni sale ala a k'u ka ala ɲɛsiranya kama i k'an ka jamana kisi k'an ka jamana tanga ala i ka hinɛ an na ala i ka hinɛ an na i ka maliden bɛɛ lajɛlen bɛɛ kelen kan fɛn min bɛ senna bi ko malidenw yɛrɛ dama ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ dialogue intermalien ala a kɛ kɛnɛ min basigilen bɛ kɛnɛ min n'a bɛ laban ala a kɛ kɛnɛ min ni malidenw bɛ ɲɔgɔn faamu ala a kɛ kɛnɛ min ni yafa kɛnɛ don ni basigi kɛnɛ don ala o gundo b'e bolo ala o se b'e ye ala o se b'e ye ala o se b'e ye Amadou Konare jamana maa minnu bɛ yen n'u diminen bɛ k'a fɔ k'u dɛtɛ kuma na walima u kana wuli ka jɔ kɛ a ka n'u tɔɔrɔ ala ko kuranɛ kɔnɔ fa'alun lima yuridun fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ dugukolo sanfɛ ala ka yamaruya don karamɔgɔ nana kalandenw karamɔgɔ nana bisimila daba nana maa ca denkɛ nana bisimila karamɔgɔ tɛmɛ ni walanda ye
minnu fana ŋwɛni don ka bɔ faso rɔ olu ta bɛ cogo di Amadou Konare Ala ka hakili ɲuman di faamaw ma Ami. Ala ka hakili ɲuman di faamaw ma Ami. k'a ɲini u fɛ Allah kama Tiɲɛ. kira kama Awɔ. alikuranɛ barika kama Wallahi. ma o ma n'o ye maliden ye Amadou Konare n'a bɛ jamana in kɔ kan ni se b'a ye dalu b'a bolo a bɛ se ka ko kɛ n'u sirannen don n'u sirannen don Ɔhɔ. Ala ka maliden bɛɛ lajɛlen ka hakili kɛ kelen ye Ami. ninnu ka segin ka na kelen wɛrɛ bɛ yen naam minnu bɛ yen ni sɔmi kɛl'u la ka siga k'u la ko u bolo selen forobafɛn ma n'u bɛ kaso la kalo caman ni da tɛ ka don olu ka ko la Amadou Konare Ala Olu ta k'u bɛ di. kungo nɔgɔya Ala k'u kungo nɔgɔya Ami. ya Rabbi Ala ka yelen minɛ Ami. Ala ka yelen minɛ Ami. gundo o gundo b'a la dibo o dibo b'a la Ɔhɔ. Ala k'a dibi k'a fara Ami. Ala k'a gundo da kɛnɛ kan Amina. ya Rabbi Ala k'an ni kanu don ɲɔgɔn na Ami. Ala k'an ni kanu don ɲɔgɔn na Ami. Ala k'o k'a ka Ala kama A se b'a ye. bɛɛ k'i bolo kɔrɔta a y'a sanfɛ bolo kɔrɔta A'udhu billahi minash shaitanir rajim Asimi, Allahumma Bibila. salli ala sayidina Asimi a ka bigi bila a k'a bolo kɔrɔta n'a karamɔgɔ fa- daba tunkara bɛna dubabu kɛ i n'a famana a tɛ ka ye sisan dɛ ne yɛrɛ Asimi tun ɲɛna dialogue ko in na sa n ko a na ye a tɛ ka ye sisan dɛ ayiwa n'i m'a fɔ a ye ko dugawu ni barika tɛ sɔrɔ gansan dɛ n'a ma dɔɔni di tɔndɔn ma ten sa a n'o tɛ a b'a sigi sufiya dama in t'a ɲa dɛ a ka cɛnin bɛ de yan junior wa junior kamalenba junior de c'est lui qui a remplacé madame le ministre ale de bɛ œuvre sociale kunna sisan mais junior la qu'est-ce qu'il dit mais a mana ji di bajamugukaw ni fɔ mais gɔngɔli tora a kunna han a fɔ a ye ko n bɛ gɔngɔli tora a kunna dɛ mais pourquoi a tɛ n ka kuma ɲɛfɔ cɛ ye de a ka kuma ɲɛfɔ junior yɛrɛ ka ko kɛ a bɛ se de ايوه ما شاء الله ما شاء الله لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على daba denkɛ colonel Maliki Jaw duwawu minɛ i fa dɔba ka duwawu de bi minɛ bi Maliki ka denkundi don n bɛ n da sonya k'o f'i ye Maliki ka an bɛ fɔ bi wa faama don dɛ n den de don faama ka denkundi ko kuma de bi waati janya a kari b'a ma koyi a ka denkundi don kɛnɛ kan an ye kafe min ye a tɔgɔ da an bɛ min na Segu bɛɛ o kun bɛ se a fila bɛɛ la Maliki Jaw kɔrɔba kɔni e ka ɲininkali kɛ n'a filan tɛ s'a la a filanw de b'o dɔn ne kɔni t'o dɔn a fɔ a ye k'a ka ko kɛ ten sa a fɔ a ka fɛn kɛ ten k'a ka ko kɛ n den de don Maliki Jaw an ye dugawu saba k'a ye denkundi don saba in bɛɛ minɛna nka k'a tɔ bɛ yɛlɛ sanfɛ o bɛ ne kelen de bolo sa k'a barika k'a kɛ bada ye o jamana o fɔra ne kelen de ne kelen de bɛ se k'o fɔ a ye n'a mɛ n wele n t'a fɔ a ye bi n t'a fɔ sini اللهم صل على سيدنا محمد وعلى رسوله لا لا شريك له لا اله الا هو اشهد ان محمد ay duwawu minɛ togoda la minnu bɛ nakɔ la ay duwawu minɛ لا اله الا الله الحمد لله رب العالمين jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn kɔɲɔmuso sɔrɔla so kɔrɔ t'o ye dɛ ni kɔɲɔmuso somɔgɔw ye dɔ la fɔ k'u sen kari i taalen don dagabilen de ta ka b'u da la o kɔrɔ kɔɲɔmuso kun kelen bɛ k'u tɔɔrɔ e nana o daga b'u da la wa yɔrɔ du o du kɛɲɛkɛ dɔ fakɛɲɛ bakɛɲɛ dɔ e bɔlen sa e nana e tɛ ko kalama e taar'i nɔrɔ o la dumansi fana d'a f'i ye ko awɔ e b'o ta sa o tɛ daga bɔtɔ olu de la o bɛ dɔn kɛ f'u se Amadou Konare kuma na tiɲɛ tɛ ban Amadou Konare n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Seyidu Konatɛ Seyidu Konatɛ i k'a dɔn a ko min ye jamana ye bɛɛ lajɛlen ni kuma ka kan kuma yɛrɛ man ka fɔ maa min kɔ o ye ɲɔrɔnkaw ka sirifukɛ ye min ye Buye Hayidara Buye Hayidara i k'a dɔn maa min b'a ka kunnafoni lase a ye kɔrɔfɔ in da k'a d'o ma o k'a jɛnsɛn diɲɛmaa ye ka sababu kɛ ɲɔgɔnkun bɛ ba min bɛ senna bi i k'a dɔn ɲinɛma kɛ ɲɔrɔnkɔ ka sababu kɛ i k'a dɔn min ye jamana ye a ye yamaruyadi kɛ wulikajɔw ka boloda jamanaden bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ɲɔrɔn sirifukɛ i k'a dɔn a kumana fɛn o fɛn n'o bɛ ɲɛsin jamana ninko ma a kumana bɛɛ lajɛlen na dialogue intermalien min ye ɲɔrɔn sirifukɛ ye hamalasiw ka ɲɛma a ko jamana masakɛsigi a kan ka kɛ nka a kɛ waati de b'a la kuma min ni bɛɛ lajɛlen hakili ye ɲɔgɔn sɔrɔ jamana basigi ani jamana ɲɛta n'o balodara i k'a dɔn jamana présidentsigi kan ka kɛ a ko nka san 30 ani kɔ an ye fɛn min ye n'o ma kɛ sababu ye jamana basigi ani jamana ɲɛta ka kɛ san o san
i k'a dɔn ko kura dɔ bɛ don jamana kɔnɔ a ko wuli ka jɔ kura ka boloda hakilina kura minnu dalen bɛ ɲɛmaa kuraw fɛ n'o ye cɛmancɛ fanga ye ale ma gɛlɛya y'a la a ko bɛ n'a waati a ko u ko min ma retour ordre constitutionnel jamana ka se k'a minɛnkɔrɔ kɔnɔ a ko maa si se k'o bali nka n'i ma ɲɛ i bɛ fɛn o fɛn daminɛ fo k'a sɔrɔ a daminɛ banbali don a ɲɛnen don fiɲɛ t'a la i k'a dɔn gɛlɛya t'a la ale ɲɛna cɛmancɛ fanga in bɛ se ka kɛ daminɛ ye daminɛ min n'o bɛna jamana yɛrɛ fura k'a jɛ a ko yalima jɔnni bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ don dɔ bɛ kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kelen ye vote joli joli bɛ yen min kɛra jamana kɔnɔ n'a bɛɛ lajɛlen laban taara kɛ gɛlɛya ye ani jamanadenw farafaralen ka bɔ ɲɔgɔn na ninnu ko k'u n'o baara kɛ a tɛ se k'a fɔ k'u bɛ to fanga na dayimu kayimu o kuma t'a la min ko nin ye wulikajɔ kura minnu bolo dalen don fɛ foro daminɛ ye wabɔ ye olu ka to k'o baara kɛ bɛɛ lajɛlen k'i dusu suma bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi an bɛɛ lajɛlen jamana kelen de ye ninnu bara ka baara min kɛ a ɲɛ ka taa se a nafa ma o de bɛna di président kura min bɛna sigi o bɛna sɔrɔ jamana furalen don k'a jɛ gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ yen kanako la ka taa se jamana yɛrɛ a marali gɛlɛya la o b'a sɔrɔ o bɛɛ furanna yalima o de ma nafa sɔrɔ wa o tuma démocratie i k'a dɔn jamana den bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ an bɛ min kan k'a kɛ bi n'o ye dialogue intermalien ale Buye Haidara a bɛ welewele da kɛ jamana den bɛɛ lajɛlen ye an k'an jija ka ye kɛnɛ in kan min bɛ min kɔnɔ a kana mara dɛ bɛɛ k'i ta fɔ yafaw ni min kan ka kɛ waasa a ka dilan o de bɛ jamana jidi o de bɛ jamana ɲɛtaa girinya a ko kuma hakili jugu foyi man ka bɔ nin na a ko wulikajɔ min ye malidenw ka fara ɲɔgɔn kan a nafa bɛ se malidenw de ma maa o maa y'i da don maliko la a ko don dɔ la o kuma kelen bɛ bɔrɔtɔ maakɔrɔ kuma ye surukubo ye malidenw ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen ye bɛɛ lajɛlen k'i muɲu de bɛ kɛ hɛrɛ ye kɔfɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ daba tunkara an min tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn nouvelle horizon ɲɛdankura Jibril Keyita nin y'a ka sɛbɛn ye Jibril ko min ye k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana minisiri ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga e ko a laban ani a jɛɲɔgɔnkɔrɔ n'o ye politikimaw ye u laban ko u na baw fara han sɛbɛnnikɛla ko n'a ko k'a tɛ taa Choguel ka kuma mɛn n'a dabɔra a la yɛrɛ tiɲɛ na ko ala ka teli de baw fara Choguel y'u wele a ye na an ka sigi ka kuma a kun tɛ se nin ma o a caman ko wele cogoya ani ma ta min bɛ taa fɔ ne ko n'a fɔra i t'a la bilen yɛrɛ kun nka a ma ban dɔw fana bɛ yen olu b'o kɔrɔ kɔnɔ ni ka t'i ma fiɲɛ fana ye koyi o ye politiquement k'e ka maaw wele i dutigi ɲɔgɔnw wele ka na olu sigi ka ngɔngɔli sigi o kun ayi ngɔngɔli sigi t'a la o a ye wele ka na an ka politique kuma fɔ n'a ko k'a tɛna n'a fɔra ko a yɛrɛ da t'a la bilen kun mais ko problème o de ye nam an m'an yɛrɛ da don a la a baba a banna o sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na i ko bi musolaka tɛ a ko rɔ bilen han min ye k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a Dr Choguel Kokala ko fɔ maa caman tun y'a bila politikimaw fɛ nka min ye k'a dɔn k'a fɔ a kɛlen finitigilakaw ka minisiri ɲɛmaa ye a bɛ n'a fɔ i k'a dɔn a bilama ka surun finitigiya la ka tɛmɛ politikimaya kan han sabula min bɛ tali kɛ maa o maa bɛ yen ni politiki dulokiba b'olu kan na i k'a dɔn Choguel tɛ kuma a mana kuma sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a bɛ se ka kuma dɔ yɛri politikimaw kan ten maa caman y'u yɛrɛ ɲininka ko yala garadi jumɛn bɛ Choguel bolo wa walima a donna sɔrɔsiya la don jumɛn maa caman kamana ganlen don il est le sixième colonel avec quel grade colonel il est colonel o tuma a banna colonel tɛ maa duuru dɛ donc politikimaa tɛ bilen ayi o tuma a banna les six colonels an ma o de faamu o de faamuna sisan sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na i ko bi e ko min ye politiki sira fɛ n'a kuma fɔra i k'a dɔn n'i taara i k'a dɔn dɔnkɛ kɛnɛ kan gɔmɔ na sɛri ka k'i kan i ma ta i k'a dɔn wajuli kɛnɛ kan ala ko na fɔ i ye nka n'i nana politiki kɛnɛ kan i k'a dɔn hakilinaw tɛ kelen ye kumaw na fɔ awa i k'a dɔn kɔrɔfɔliw bɛ kɛ nka an bɛ don min na i ko bi a bɛ n'a fɔ kɔrɔfɔli minnu ni ɲɔgɔn dɔsi sɛbɛn minnu bɛ politiki ko la i k'a dɔn ko Choguel ko k'u tɛ jɛ n'a ye bilen dɛ i k'a dɔn k'a ye kuma a ye laseli kɛ tile fila in na laseli min bɛ yen n'a ye sɛbɛnni kunkurunin kɛ a ka bɔlɔlɔ sira kan page Facebook nka kuma min bɛ yen n'a kɔrɔ ka don kosɛbɛ dɛ sabula k'a ko k'an bɛ don min na i ko bi ko dɔ kɛra tenza o kuma min ye ko politiki maa si tɛna to tibi taaba kɔnɔ bilen i kana an ka armée tiɲɛ ko jɛntigɛ n'o ye bilen jɛntigɛ n'a ye i k'a dɔn a tɛna laja politiki maa si la bilen i kana fɔ jamana ka lakanako k'i bɛ bisi baza
bila o la ko da ni ngogori fu sirila o da la wa ko i k'a dɔn a tɛna laja maa si la bilen politique mana walima maa gansan wɛrɛ e k'a fɔ k'i bɛna an ka kalanko bisi basa i k'a dɔn ko jɛn tɛna kɛ ni o ye a tɛna kɛ n'a ye bilen maa si an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna k'a fɔ e bɛna piriti parata don o la ko c'est tout c'est fini c'est terminé bien a tuma a kɛra binkɛnɛ jɛn toi ka don ayi mais c'est ça n'a ɲɛna to maa si bolo o kuma sɛbɛnnikɛla ko ni kuma bɔra i k'a dɔn sɔrɔdasi jalatigiba dɔ da maa b'o faamu o y'olu ka baara n'a taabolo ye nka politiki maa kɛlen ko ka san 10 caman kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka jɛmu fanga n'o ye i k'a dɔn jamana yɛrɛ bɛ maracogo jɔnjɔn minnu na k'o baaraw sigi sen kan hakilinaw bɛɛ de b'i ta fɔ wa i k'a dɔn samasamaliw bɛ a kɔnɔ nka kana tasa da yira bɛɛ lajɛlen na ta o kuma ka bɔ politiki maa da jɔn ko ala ko maa caman dabilenni banna nka sɛbɛnnikɛla ko a kana maa dabaliba sabula an bɛ don min na i ko bi min ye minisiri ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Mayiga a n'a kɛ ni a yɛrɛ fana bɛ yɛrɛ ɲinina sabula nin waati laban ninnu na kobilen ciyara a yɛrɛ senkɔrɔ k'a sababu kɛ a n'a ka tɔnkɔrɔ maaw n'o ye M5 RFP o jɛkulu komite stratégique ɲɛmaaya min bɛ yen ni paraw bilala o ko la i k'a dɔn o gɛlɛyaw wulila min ye k'a dɔn kuma porokotolen caman bɔra ale yɛrɛ da minnu yɛrɛ la maliden caman ko a kan bɛ sɔrɔdasi dɔw ma o fana gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ minnu yɛrɛ la maa caman bɛ yen bi olu kɛlen don k'a laɲini k'a fɔ yɛlɛma ka don minisiri ɲɛmaaya na Asimi ko a k'a bolo bɔ Choguel bolo nin bɛɛ hibi habaw bɛ sen na ni i k'a dɔn Choguel ka jɔyɔrɔ kuma ni kuma kuraw kɛra i k'a dɔn bagabagali kumaw ye ka ɲɛsin politiki maaw ma maa caman ko nin ye i k'a dɔn yɛrɛmakara o kumaw de ye nka sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ donni min na i ko bi a ko jɔn ko ala min ye politiki maaw ni Choguel cɛ ye k'u ti ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ cogo si la bilen a misaliya dɔ ye a y'u weleli laban minnu kɛ i k'a dɔn maa zanni kele dɔw de nana min ye politiki disiba minnu bɛ yen n'olu ye tɔ hakikaw ye jamana kɔnɔ olu si ma kala don ɲina ka bɛn n'a ye n'i y'olu fɛn o fɛn ɲininka a caman ka fɔ la u b'a ye k'a fɔ bonya tɛ ko kɔnɔ u b'aw wele u bɛ taa aw ma fiɲɛ wa n'i taara a tɛ si la ka kuma wa i ma min fɔ i ta ti lamɛn o kuma i k'a dɔn ko bonya tɛ o la o kuma olu taabaliya ka sɔrɔ ani u taalen ye o kuma o de kama bi sigi sɛbɛkɔrɔ gwɛyalen bɛ i k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga ani politiki maaw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a nalen filɛ i k'a dɔn nin jɔcogo kura min fana ta nin ye n'o ye bagabagaliba ye ka ɲɛsin politiki maaw ma yala o tɛna na i k'a dɔn k'a fɔ a tɔ kɛ kurabakɔrɔ ka gwango ye wa gɛlɛya tɔ bɛna jiro ja kosɛbɛ Choguel Kokala Mayiga ani politiki maaw ni ɲɔgɔn cɛ sabula Choguel ale bɛ yɛrɛ ɲinina politiki maaw dun b'a fɛ u da ka don kow la u ka jɛ ka jamana dilan ɲɔgɔn fɛ o min ye laada ye kabi jɛmu fanga nana jamana kɔnɔ nka ko bɛ da min na a bɛ ɲini ka kɛ binkɛnɛ jɛngin fanga ye i k'a dɔn dɔw ka jate la min yɛrɛ mankan ka kɛ i k'a dɔn kɔkɔrɔ don Choguel fɛ habada lezi sabula sɔrɔdasiw olu bɛ se ka kɛ finitigi ye u bɛ kɛlɛ ni mugu ni kisɛ de ɲɛdɔn nka jamana bɛ mara ni fɛɛrɛ bolo minnu ni politiki sariyasunw minnu bɛ a kɔnɔ Choguel kan k'o dɔn ka tɛmɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen kan nka n'a fɔ ale bɛna sen da i k'a dɔn jɛmu faga ani i k'a dɔn politiki baaraw kan jɔn ko ala ko o ye ko ye min ka bɛɛ dabali ba ko maa tigɛ da o da la n'an bɛ taa an laban an na se kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou Konare ni tulo gere bɔra dɔn na ni dunu bilala ale ti jɔ f'i k'a kɔri habada Amadou Konare n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le sankore a bolo ko siɲɛ 125 kunnafoni in sɔrɔla afrique.com na Amadou Konare a bɛrɛ taa i k'a dɔn cɛkɔrɔba ka mangoto kuma minnu bara ka bɔ a da ani hakilina minnu b'a da e ko mɔɔw yɛrɛ de taara ka alimami falen wa Imam Diko sɛbɛnnikɛla ko a ko Imam Diko bɛ Algérie jamana na a dogolen dɛ min ye Mahamud Imam Diko i k'a dɔn a ka ko gɛlɛyara kosɛbɛ jamana den caman ma a gɛlɛyalen bɛ jamana faamaw ma a segili yɛrɛ kana jamana kɔnɔ i k'a dɔn a dulonnen don maa caman kamana gannen bɛ a na segi wa walima a tɛ segi cɛkɔrɔba don ɲɛnɛtigɛ don maa kalannen don i k'a dɔn kodɔnna don Amadou Konare i k'a dɔn kɔsɔ in na kɔni a ka kɔrɔfɔw a n'a ye kɔrɔfɔ laban minnu kɛ Amadou Konare n'i y'olu ta k'u lajɛ ko in gɛlɛyara kosɛbɛ Imam Diko hali n'a ma nimisa a yɛrɛ kɔni kamana ganna a ka taali Algérie jamana na a kɛra gɛlɛyaba ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Mali ni Algérie i k'a dɔn fiyɛfiyɛ min b'u cɛ n'u jɛlen don a la kilomɛtiri 1000 ani kilomɛtiri 300 i k'a dɔn o kɔrɔ de ye jamana kelen don burudamɛ minnu bɛ Mali la o fankelen fana bɛ Algérie nin bɛɛ lajɛlen ye maa suguya kelen ye i k'a dɔn Imam Diko ale sababu ka kɛ sababu jugu ye fo gɛlɛya ka don Mali ni Algérie cɛ o ko in kɔni
y'a yɛrɛ kamana guan Wallahi. sabula a ko i k'a dɔn a ka taali barika bonyana fo ayiwa Mali ni Algérie i k'a dɔn kun ɲini ka tiɲɛ ɲɔgɔn ye an y'an ka lasigidenw wele bɛɛ y'i ta wele ka kangari da kɛ i k'a dɔn kɔrɔfɔw guanna waati la ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔla bi a nɔgɔyalen don Imam Diko ko a ko Ala de y'ale sɛɛrɛ ye ale tɛ ka kɛ sababu ye abada ka kɛ jugu ye Mali ma Ala de y'a sɛɛrɛ ye Ala min y'ale alimami da Ala min b'ale fa ale tɛ se ka kɛ ayiwa maa jugu ye maa min bɛ se ka kɛ jugu ye ayiwa fo ka taa se a ka jamana nagasili ma walima ka kojugu ta k'a ka jamana sɛgɛrɛ a ko Ala y'ale sɛɛrɛ ye i k'a dɔn Amadu Konare alimami a ko kuma caman fɔra ale ka Algérie ta in na i k'a dɔn ayiwa bɛnzɛmaw caman fana yera a la o t'a jira k'a fɔ ale ye dabɔnkama kɛ walima o de b'a kɔnɔ ale yɛrɛ alimami a bangena jamana jumɛn na Mali don a ye fɛn bɛɛ sɔrɔ Mali de kɔnɔ a ye toit sɔrɔ Mali kɔnɔ a kalanna Mali kɔnɔ yalima Ala yɛrɛ bɛ sɔn ka jɛ n'o ye ale ka kɛ Mali ma jugu ye walima ka tamasiyɛn jugu ta ka Mali sɛgɛrɛ wa a ko ale kamana bɛ gaw la nka ni latigɛ bolila jɔnni kan a k'i k'a dɔn i b'a minɛ ni Ala ye a limaniyalen don a dalen don Ala ka masaya la a ko a bɛ min kɔni fɔ n'o jɛlen don a ko ale ka Algérie ta a b'ale ni Alahu Taala cɛ misiri sabanan de jɔra misiri min na a ye makama barika ka bon diɲɛ dugukolo sanfɛ Maka misiri ani Madina misiri tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn Algérie masakɛ ye misiri dɔ dilan misiri in kɔni a bɛ diinɛ de kofɔ ale kelen ma wele diɲɛsenna ni dɔnnikɛbaa bɛɛ lajɛlen welela misiri in na sabula silamɛya ɲɛɲinini ani k'a jidi i k'a dɔn o de bɛ kɛ misiri in kɔnɔ maa kalanninw welela a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ɛlɛ ni ale kɔni taara o kadira de kɔnɔ nka bɛnzɛmaw nana bɛn n'a ye sabula o waati kelen jamana jugu n'o ye rebelles ye o waati kelen fana o y'olu sɔrɔ Algérie maa caman kɔni y'a kɛ n'a fɔ Mali jugu i k'a dɔn ale l'olu kɔni ka kɛ kurun kelen kɔnɔ yɔrɔ kelen i k'a dɔn bɛɛ ma k'a don a ko a b'i kale Alahu Taala o fana tɛ a ko cɛkɔrɔba nin kelennin a kɛra maɲumanko ye sa dɛ nin kelennin dɛ ne kɔni ne ka mɛ kɔni ma d'a la n'a a bɛ ko la nin sen han tiɲɛ na a kɛlen maɲumanko ye ntɔ min kɛra don di wele donna n'o tɛ n'a ko bilahi o don o y'a sɔrɔ ni a worondora bɔn a man ɲi k'a fɔ ka n'a kɛ a bɛ ni Ala cɛ ma juguman kɛ maakɔrɔbaya nana sa o Amadu Konare Mahamudu Diko a ko nin waati labanw na maa jugu dɔw bɛ u ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ ale kɔni ni jamana ɲɛmaaw bi fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo min na maa juguw bɛ yen u ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ k'ale mangoya jamanadenw ye a k'o tɛ nkalon ye ale b'i kale Ala la ale ni nin bamanji Mali jugu u taara ɲɔgɔn sɔrɔ waati kelen don kelen i k'a dɔn yɔrɔ kelen na a ko i k'a dɔn maaw y'o faamuyali ko cogo la cogo min jɔ ko Ala ni Ala de b'a tiɲɛ dɔn k'a fɔ Mali cɛmancɛ fanga k'a fɔ gɛlɛya bi don n'olu ni ɲɔgɔn cɛ maa caman kɔni olu kɔni b'u sɛbɛ kɔrɔsɔn nka Ala ye min don o wasara a ko o kɔni a b'o di Ala ma sabula i k'a dɔn jamana in ye jamana kelen ye ale ye diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ Mali de kɔnɔ foyi tɛ diɲɛ na ale bɛ se k'o sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ min ka fisa ni Mali ye a ko ten o kuma i b'a fɔ a ye ni min bɛ ka fɔ tigitigi ni ne b'a ŋaniya na a ka abiyo ta bi bɛɛ a kana a ka audience ɲini Asimi fɛ a kana u ka sigi ka faso kuma kɛ n'a ma audience sɔrɔ k'a ka ne wele ko ne yɛrɛ bɛ audience ɲini non ni nin y'a kɔnɔta ye dɛ je dis mieux Asimikaw délégué an ka taa cɛkɔrɔba nɔfɛ a kana ça c'est pas la bonne solution o man ɲi musaka mun bɛna don jeliba tali ni jeliba bila les Mali traverse un moment difficile a ka na dɔrɔn Algérie ma taa n'a ye wa a ka billet retour ti bɔ Algérie u kana n'a ye a kana misiri kɔnɔ a k'a ka wajilu dumanw kɛ ka diinɛ kofɔ an ye a ka dugawu kɛ an tɛ se o la bilen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ ka bɔ sangwere kɔnɔ a ka bi bɔli la jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Amadu Konare ne
fɛn tɛ bɔ fɛn na k'a da tɛ dɔn habada n bala cogo bɛ di karamɔgɔ da b'a tungura kunnafoni sɛbɛn nouvelle horizon fasirikɛ Seydou Konatɛ Seydou kumana Seydou ko i k'a dɔn k'a fɔ dɔw ma jɛnya cogo o cogo a sebali tɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn énergie di Mali kuranko ɲina a na da zanan na min ye i k'a dɔn k'a fɔ tile bɔ bɛ habababa min ye funtɛni jugu bɛ jamana kan o waati kelen kuranko kɔni nana kɛ i k'a dɔn ɲɛkisɛ yɛrɛ ti d'a kan sɛbɛnnikɛla ko a ma tugu a tɛ tugu min ye i k'a dɔn sa ministre min ɲɛsinin bɛ kuranko ma n'o ye Babinu ye Babinu yɛrɛ wajibiyara sa Bintu kɔni a selila sa fo ka kuru funu ten na o don ne yɛrɛ Bintu ye irisi la k'a minɛ k'a pasa Mali faamaya man di han dɔnkiba dɔ don Bintu kana a bɛ irisi la Bintu salen bɛ a bɛ Ala deli la kuranko in na ma tenda in ye fo ka kuru wuli a la salikuru ni b'a dɔn fɛn dɔw bɛ a tɛ faamu quoi karamɔgɔ surasiw nana u ye colonels bila gouverneurs ya la ka colonels bila direction na énergie ko bilenna a tɛ taa colonel dɔ bila ye o ka marifa ta k'a ɲɛnabɔ a bɛ taa ba musokɔrɔba sigilen bɔ san bi joli ka n'o bila kuranko cɛ fo k'a si jɛ Babinu kasi nka o ɲɔgɔnna musokɔrɔba ko jugu tɛ koyi wallahi foyi ma wa kɔrɔla dɛ i b'a kɔrɔba sugu ne yɛrɛ ɲɛna k'a bɛ san 80 na wala a t'o bɔ a t'o bɔ ko nin jaya caya 50 ni ɲari a tɛ 60 bɔ kura ye Bintu fa ko a sɛlen bɛ fo ka tɛnɛ in guru Azimi a ye nin kelen gwɛlɛ naam sɛbɛnnikɛla ko min ye i k'a dɔn a bilelen ba Bintu a taara ORTM na gɛlɛya min bɛ yen a taara ɲɛfɔ kaba bɔra k'a basakili ci jɔn ko Ala malidenw ko an tɛ jɛn n'a ye anw ko muɲunen don k'a sabu k'an ɲɛna ɲɛ bɛ ka ɲini ko la y'a dɔw bɛ k'a bɛɛ lajɛlen manger k'a ti waraku la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen jamanadenw ye laɲini kɛ i k'a dɔn ko kiiri ka boloda maa minnu bɛ yen n'u bɛ n ka jamana kura k'a k'u sago n'u dungɔ ye ni n ka nafolo dun i k'a dɔn tɛgɛ ka da u kan sɛbɛnnikɛla ko o de ko kɛra fiɲɛjugu wulilen ye fiɲɛ min bɛ yen n'a ye maa caman zalo ko ani o ye ila manda fɛ ka se ka taa bɛɛ lajɛlen bila kasobo la Allah sɛbɛnnikɛla ko suti mani tile man di a yɛrɛ guwanna sa a ti tugu a ti tigɛ don o don i k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'olu milana bɛɛ lajɛlen bɛ ka laɲini kɛ waasa u bɛ fiɲɛbɔda sɔrɔ u ko min ma liberté provisoire sɛbɛnnikɛla ko maa don ka di kaso la i bɔli ye i k'a dɔn ko in a sɛbɛkɔrɔ wusun bɛ nka min ye kununko ko kibaru duman dɔ bɔra sabula min bɛ tali kɛ maa 4 bɔɲanko olu kɔni ye fiɲɛbɔda sɔrɔ ka b'olu bilara i k'a dɔn ko hali dɔw k'u ka seli de bɛ yen k'u jɛn'o kɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ awa maa caman kun sigilen don ka maa min makɔnɔ k'o na labila o ye minisiri kɔrɔ Lamini Seydou Traoré ani i k'a dɔn EDM directeur belebeleba 2 i terikɛ wa Kureshi Konaré ton informaticien directeur ne ko nin cadre in bɔra ba jumɛn u ko Buye ka maa nalen don e daba taar'o ɲɛɲini ko Buye ka maa tɛ Buye ka maa tɛ ko de surkura ko il est informaticien je te jure kabi Kureshi nana ne y'a dɔn ko nin tɛ mɛn o cadre fɛn o fɛn m'a nommé i na don daba min tanu ko daba ka den ka CV ɲini ka n'e ko fɔ n ko nin tɛ mɛn yan non c'est-à-dire que problème min ye Konare wallahi n ye n gale Ala la Ala min bɛ na fa wallahi ne anw ma kalan an ma kalan an dɔnma tɛ yen min bɛ marché ɲini kabini an wolo an ma marché sɔrɔ an t'a ɲini mugu t'a la an bɛ duuru min sɔrɔ waritigiw kun n'u b'an ka nasɔngɔ bɔ an bɛ wasa n'o ye baara in ka d'an ne de ni maa o maa kɛra kadiri ye n'i kɛra ɲɛmaa ye ne b'i tanu n'i ka ɲi kɔni ne b'i tanu maa kɔni i bɛ se ka fɛn bɛɛ f'i ma o kelen n'i ka ɲi kɔni i tɛ ɲɛ n tɛ t'i ka biro la ne tɛ t'i deli n tɛ kɔntara ɲini fɛ fo n'i yɛrɛ ye n wele n dɔgɔ ye nin kɛ nin diyara n ye 5000 minɛ ne tɛ t'i fɛ yen foyi t'o la ils peuvent demander les gens Mali ka ministre société yɛrɛ bɛ nin na san 30 nka caman bɛ yen u tɛ se k'u bolo sin daba la wallahi ni mana kɔni ne yɛrɛ photo bila don dɔw dabali de bɛ ban voilà nin de ye daba ye wa nin de ye daba ye mais au fur et à mesure que baara bɛ kɛ n'i ma ɲi ni y'o fana fɔ i bɛ se ka n balo o la ne de ye tanu k'i ka ɲi mais si tu n'es pas bon tu n'es pas bon résultat in kɔni n y'o sɛbɛn fɔ dɛ n y'a f'i ye o sɛbɛnnikɛla ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ Kureshi ne ni Seydou tɛ kelen dɛ
a ko bɛna wo Seydou ko k'a sɔrɔ i dun ka kalanden Seydou ne ni journaliste Seydou tɛ kelen dɛ anw wasalen don n'an Seydou ma kɛ kalanden ɲuman de ye sɛbɛnnikɛla ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn Kureshi Konare ani directeur dɔ ye n'o ye Umaru Jara ye ka taa se min ye Bouakari Diallo maaw kun ɲɛna ko ninnu maa 4 nabila taara ye k'a fɔ ninnu jɔ tɛ maa bilalenw nɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ i k'a dɔn maa suguya ba 2 de minɛlen don ka don kaso la EDM ka ko in na minnu bɛ i k'a dɔn ni sɔmi kɛlen don karamɔgɔ Daba Tunkara k'a ye k'a fɔ min ye i k'a dɔn nafolo dɔw bɛ yen n'olu kun kan ka don groupe kow la n'u y'o nafolo kibi kaaba ka sɛbɛnlankolonw dilan i k'a dɔn ka wari dɔw fili numanfɛ dufa rɔ i k'a dɔn awa ko o ye maa kunfɔlɔ ye maa filanan ye maa mun ye i y'olu dɔn de minnu bɛ yen n'u kun kan ka na ni taji miliyɔn litiri camanba de ye i k'a dɔn ni u fana y'o bɔra nafolo ci waraku la ni taji ma ye hali bi ni a ka bi ninnu maa sugu 2 de minɛlen don ka bila kaso la sɛbɛnnikɛla ko maa kunfɔlɔ minnu bɛ yen ni sɔmi kɛlen don olu la i y'a ye k'a fɔ i ka cɛ n'o ye Fabuloso Mamadu la u k'a ma Mamala ale labilala kɔsɔkɔsɔ o taara ka so sɛbɛnnikɛla ko k'a ta o don na ka bila bila don o don liberté provisoire a b'a la ka ɲini min ye i k'a dɔn k'a fɔ awa ntɛnɛndon janvier kalo tile 22 min ye i k'a dɔn laɲini dɔw kun kɛra nka min ye kunu alamisa min ye i k'a dɔn maa 4 i k'a dɔn k'olu kɔni ye fiɲɛbɔda sɔrɔ dɛ o maa 4 i y'olu dɔn de o ye i k'a dɔn madamu Aminata Ɲani ale tun ye i k'a dɔn secrétaire général min ɲɛsinen don i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw ma contrat kow ni i k'a dɔn marché public n'o ye sugubulonko ye ale labilara kɔsɔkɔsɔ o taara ka so Mahamadu Sidibe chef du département contrôle des contrats et passation des marchés ale fana bilara kɔsɔkɔsɔ o taara ka so Ousmane Traoré i k'a dɔn awa ale ye ancien directeur de production min yɛrɛ ɲɛsinen don courant yɛrɛ dilali n'a dili ma ale fana labilala maa 4 na o ye i ka bɔbɔkɛ n'o ye Joseph Tera département awa juridique min bɛ sariya kow kunna ale bilara sɛbɛnnikɛla ko c'est la première fois un cadre bobo au cas sɔrɔ nin ɲɔgɔn na c'est la première fois et puis de surcroît ale de chargelen don des questions juridiques. C'est le chef du département juridique. En général. Ma fa tike de ma diɲɛ yɛlɛmana. Kosɛbɛ. Les bobos. Bobo kadiri a sɔrɔ nin ɲɔgɔn na a ka dɔgɔn dɛ. A ka suma. Tiɲɛ don. Sɛbɛnnikɛla ko. A ma maaw kɔnɔ ko ni maa 4 ko Lamini Seydou n'a ye a la. Nka a yɛrɛ k'a fɔ olu fana tun ye laɲini kɛ walasa u bɛ fiɲɛbɔda sɔrɔ. Lamini Seydou Traoré ka taa se min ye Bouakari Diallo ani k'a dɔn directeur 2 n'o ye k'a dɔn Kureshi ani k'a dɔn Umaru Jara Baru. Nka ko u ma sɔn cogo si la. U ye sen da olu ka sɛbɛn kan hali bi n'a ka bi ko an ma tila aw la. Min ye Lamini Seydou ale kɔni bɛ Bamakɔ kasobon bala min ye Kureshi a n'a jɛɲɔgɔnkɛ ani tɔw olu d'a mɛn i k'a dɔn Kulikoro cɛncɛn awa badala ye sɛbɛnnikɛla ko nka an bɛ don min na i ko bi sɔmi kɛlen don min ye litiri miliyɔn 19 i k'a dɔn o de hakɛ dɔ tun ka na maa kunfɔlɔ a yɛrɛ k'a fɔ o ma na a guwanlen sa min ye i k'a dɔn awa litiri miliyɔn 6 ko u y'o kɔni sɔgɔbɛ u nana ni o ye o de kɛra sababu ye ka dɛmɛ don kala la nka maa sugu 2nan mun bɛ yen n'o ye Lamini Seydou ni directeur généraux ninnu ta ye o ye fɛn min ye i y'o dɔn de a bɛ fɔ min ma ko sɛbɛnlankolon dilan ani k'a dɔn ka maga jamana ka nafolo la i man kan ka maga min na olu ni kurubu k'o fana sɔmi kɛlen don olu la nka min ye kiiri de ma kɛ sa u nɔ don u nɔ tɛ o jaabi o na dɔn min ye groupe dɔw fana tun kan ka na i k'a dɔn min marché dira case construction i ka cɛ sojola k'a ka siège bɛ Mopti wa b'a gawo de dɔ bɛ banga sa o bɛ groupe ko la sɛbɛn enregistré la 100 mais non ce pays là i bɛ nin bɛ sɛgɛsɛgɛ fa ɲɛ fɛ non sɛbɛnnikɛla ko miliyari 6 miliyɔn 200 a n'a kunkanfɛ i k'a dɔn ko a taara groupe kɔni nakɔsɔ groupe ni dɔw kisi kasa ka na n'o ye jamana tila a dingɛ kɔnɔ bi sɛbɛnnikɛla ko ani ko in ne bɛ taa a m'a tigɛ da o da la a ɲɛ na dɔn nouvelle horizon olu y'a sɛbɛn Amadou Konare ne même bolo kari ka don mi woni sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui ale don min ye Alhaji Abe Haidara Shirifukɛ nin y'a ka sɛbɛn ye Abe Kodi Bouakari Sidiki i k'a dɔn fiɲɛdɔ mana dɔnkili da maa min b'a lamɛnna a bɛ gɛrɛ o la k'i tɛgɛ da o kan na o bɛ kɛ Bouakari Sidiki i k'a dɔn nin maa o maa kɔfɔlen filɛ énergie la nin bɛɛ lajɛlen bila ka di min kɔni ye directeur général kɔrɔ ye Kureshi Konare dɔ farala a ka ko kan suɲɛni kura dabalijugu kura o fana nana dɔ tuguni hali bi a bɛ kaso kɔnɔ Konare maraka de don wa
ayi est-ce que nin ye bamanan ye bon maraka bɛ sɔrɔ nin ye han ka yanfa konare maraka dɔw bɛ yen marakaw ka sɔrɔ nin na u bɛ gɛlɛya dɛ n b'o f'i ye dɛ ça je te dis bamanan dɛ ayiwa parce que ne tɛ a dɔn un cadre konare bamanan de Bɛlɛdugu ko ne t'i dɔn k'a suma dɛ a k'a sɛgɛsɛgɛ mɔgɔw ko Buye ka maa don sabu a bɛ bɔ ɲoro ɲafa a bɛ bɔ ɲoro ɲafa in de fɛ a sɛgɛsɛgɛ na n ka sɛbɛ kuma f'i ye ɲɛfɔ Amadu Konare k'a dɔn Kureshi Konare fɔ n k'o fɔ n fɔlen don nin jɛ in na a ka jugu tɛmɛ o bɛɛ kan énergie directeur kɔrɔ Amadu Konare k'a dɔn a bɛ kaso kɔnɔ o ɲɛma ɲini dabalijugu kura dɔ tigɛlen b'a bolo k'a to yen i k'a dɔn san saba cakɛda dɔ bɛ yen san o san miliyari 5 sefa wari a kun kɛlen bɛ k'o bɛn k'a k'ale dɔ cɛ bɔ kɛra o fana kalama a ko an na tila ɲinanda in na wa Amadu Konare i k'a dɔn case construction o don o groupe ko tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔw k'u ɲɛna k'a fɔ ko a dara kɛnɛ kan sa o ja ko wɛrɛ bɛ dibi la min ka jugu o bɛɛ ye nin kɔni b'a yɛrɛ kelen de nɔfɛ koyi ani maa tɛ a kun ye contrat dɔ kɛ ŋanama Amadu Konare k'a dɔn cakɛda dɔ ani EDM ni ɲɔgɔn cɛ février kalo san 2023 sɛbɛnnikɛla ka fɔ la o don smart energy solution san saba contrat Amadu Konare mun don min ye courant fanga ye ani courant jidili ka groupe yanga Amadu Konare k'a dɔn o contrat a y'o de kɛ san o san a bɛ miliyari 5 de ta ka di o cakɛda ma sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn min ye wulikajɔw ani jateminɛw ye installation agricole o don i k'a dɔn énergie fournisseur kɔrɔ dɔ bɛ yen i k'a dɔn ayi o kun n'an bɛ ni minɛn dɔ ye Balenge ani Dar Salamu i k'a dɔn ayiwa société SES i k'a dɔn ayiwa sans investissement majeur o don Amadu Konare k'a dɔn o kɔni a nana contrat duman da ka di olu ma énergie juguya la san 5 contrat in de kun kofɔlen b'o kɔnɔ Amadu Konare k'a dɔn contrat in ye san 7 sɔrɔ agricole de ye cakɛda in tɔgɔ ye mun don min ye courant fanga ye i k'a dɔn k'a barika ni k'a jidi ka wulikajɔw boloda Amadu Konare k'a dɔn ayiwa min kɔni ye Kureshi yɛrɛ de ye a kelen de nin contrat in bɛrɛ k'a dilan k'a ban Amadu Konare conseil d'administration i k'a dɔn o dama don a la o m'a fɔ o m'a fɔ ayi Konare min ye Kureshi kun jamanen don koyi sabula i k'a dɔn ale yɛrɛ ka ministre kuma kun da n'o cɛ a kun bɛ kuma in zama fo sanfɛla da ni min kun ka d'a ye Amadu Konare idemu a b'a don da fɛ k'a b'o da fɛ maa t'a ɲininka sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kɔsɔn in na wulikajɔw ani sɛgɛsɛgɛliw i y'a dɔn kiiritigɛlaw olu tɛ sɔn olu de nana bɔ nin galama k'a fɔ min kɔni ye miliyari ye 15 ye o bɛɛ lajɛlen de taalen don gansan maa si t'a dɔn wari in taara yɔrɔ min o kuma conseil d'administration kun bɛ min Amadu Konare k'a dɔn fournisseur in kɔni Kureshi nana ayiwa contrat signé u ni ɲɔgɔn cɛ a ko i k'a dɔn nin gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten a ko n'i y'i kota k'a lajɛ fournisseur in ka contrat conseil d'administration i k'a dɔn a bɛ n'a fɔ ko n'i bolo maana bɔ ka sin k'a salo ka tɛmɛ ten i k'a dɔn ayiwa min ye ayiwa Lafiyabugu ani Badalabugu i k'a dɔn bondo dɔw kun bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen nana don contrat kɔnɔ sefa wari miliyari 15 Amadu Konare k'a dɔn nin bɛ se ka bɔ énergie kun cogo di san o san i k'a dɔn a kelen ka hakilina kɔnɔ a ko nin bɛ kɛ cogo di a ko vérificateur général min ye Sanba Abi Babi ye kɔsɔn in na o de fana taara nin sɔgɔbɛ ka na nin bɔ kɛnɛ ma k'a da kɛnɛ ka tandara Kureshi kɔni u laban bɛ taw denni dayɛlɛ a kama o ni taw denni kaso ma dayɛlɛ nin kama i k'a fɔ ma tiɲɛ na ale ka nin waati kunkurunin kɔnɔ taw denni kaso a bɛ sɔn ka dayɛlɛ Kureshi tɛ c'est à dire kulukɔrɔ kaso tɛ foyi ɲɛ a la taw denni ni Kidal kaso de kan ka dayɛlɛ ni kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ daba tunkara an bɛ to aujourd'hui kɔnɔ an ka taa min ye k'a dɔn o kumana tun dɛ u ko min ye k'a dɔn jɔn ko ala jɛrɛba dɔ kɛra an ka jamana kɔnɔ an ko min ma assise national ka jamanaden bɛɛ wele a y'a fɛta fɔ a b'a fɛ min ye Asimina jɛ u ka jamana mara ni hakilina mun ye aw k'aw ka laɲiniw fɔ i k'a dɔn laɲini caman fɔra nka laɲini belebele dɔ kɛra ko segin ka kɛ an ka laada kɔrɔ dɔ ma n'o ye biennale ye san o san an ka ɲɔgɔn kunbɛn jamana mara dɔ kɔnɔ min ye ka taa an ka seko ni dɔnko olu dɔ bɛrɛla waasa jamana yɛrɛ bɛ se ka i k'a dɔn yiriwa sɛbɛnnikɛla ko san caman tɛmɛnen kɔfɛ transition kɛra sababu ye biennale u y'a kurakuraya Zolen dara marabolo min kan o ye Mopti ye 2023 u taara kɛ ye nka karamɔgɔ daba tunkara o ko fana miliyɔn 100 miliyɔn 53 waa 90 ani 170 k'u y'o fana ti wara k'u la biennale kɛnɛ kan ye Allah Amadu Konare ko maa min bɛ sigareti mégot min i bolo
onu do ka kɛ ka walima ka do affaire la o bɛ se ka kɛ milliardaire ye ne ko o tuma danga de b'anw kɔ ala biennale fana wari maa b'o dun nam sɛbɛnnikɛla ko nin ne dɔnna cogo di dɛ i ye cɛ min jɔ a fɔ vérificateur général Babi i k'a dɔn k'a fɔ biennale yɛrɛ yɔrɔ kɔrɔlen n'u bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ san 2 san 3 dossier bi da to kɛ fɔ maaw bɛ ɲinɛ Babi kɛlen don ka taama to ta ni wari dira a ka yɔrɔ la kalo 1 kalo 2 suru a bɛ jigin a bɛ na wari min dira a ma a y'a kɛ mun ye a donna da jumɛn fɛ sɛbɛnnikɛla ko o de kɛra sababu ye ka biennale labɛnbaa caman bɛ yen ni k'u kɔ bɔ suɲɛ na nin cogoya in na sɛbɛnnikɛla ko in kɛra cogo di n'i y'a ta k'a lajɛ munumunu salo de kɔnɔ dɛ kabi bureau du vérificateur général ye wulikajɔ salo k'a kunda a taara ye k'a fɔ ministiriso min bɛ yen ni o ɲɛsinen don i k'a dɔn seko ni dɔnko ani tourisme ma yɔrɔ sahalenw lajɛli ani l'hôtel kow ma i k'a dɔn olu ka directeur des finances et du matériel u k'a ma DFM u ye nafolo minnu min sɔrɔ ni ka ko ninnu labɛn u y'a ko bila olu ka bolo kan sɛbɛnnikɛla ko jamana yɛrɛ ye musaka in bɛɛ lajɛlen de bɔ a ka wagando kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tunkara nka o bɛɛ kɔfɛ marabolo minnu bɛ yen ani k'a dɔn maaba minnu bɛ yen n'olu bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ko in ka sabati bɛɛ ye dɛmɛ kɛ o dɛmɛ musaka minnu nana dɛ k'a dɔn defi barabaw kɛ k'o bɔ k'o da tali k'a fɔ biennale ne bɛna don a da fɛ nka min ye vérificateur ye a y'i sigi a y'u lajɛ baaraw kunjɛlen kɔfɛ min ye k'a dɔn wulikajɔ olu de daminɛna dɛ maa caman ye laɲini kɛ wa u yɛrɛ wulila u taara sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛɲini i k'a dɔn san 2023 biennale kow tɛmɛna cogo di le comment le pourquoi les explications wari donna diɲɛ fɛ a y'a ɲɛfɔ karamɔgɔ daba tunkara kabi u nana hali a ma gɛlɛya u sini ka u soni sigi ka sɛbɛnfura dɔ sama k'a da 1,100,000 1,330,000 2,900 ani 4 ani 180 o tunun bɛ walahi yɔrɔnin kelen sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen taa kana ma y'a la koyi u y'a da tulu la k'a da jaba la ka kumaw ni ɲininkali busamisɛnninw guwan o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen maa minnu ni sɔmi kɛlen don minnu fɛ u bolila cugu o yɔrɔnin bɛɛ u taara dɔ ɲini ka na u taara dɔ ɲini ka na ka na wo dɔ gere nka u ma se k'a bɛɛ gere wo min ye i k'a dɔn hali bi 1,100,000 1,300,000 ani i k'a dɔn 228,000 o bɛ majɛ la o ye sɛbɛn minnu kalo tigɛra ka na yɔrɔ n'a daminɛna ka ban u tɛ taa facture lankolon i ni jaw ka facture ninnu ɲɔgɔnnaw u tɛ facture lankolon ye dɛ e ka kan ka baara kɛ 100,000 e ye 500,000 facture dilan wari samana ka bɔ comptable fɛ o ye 500,000 ta ka 1,000,000 di e ma ayi bon ne ta in ma ko ye ayi a dun welela mun na ayi an welela sariya de la ka taa dɔ jɛ yɔrɔ in tɔgɔ ye di APECAMO mun PECAMO minnu bɛ maa minɛ sa pôle économique ala tɔgɔ fɔli man di ko a bɛ hali sini ne ɲɛna ko in ye théâtre de koyi sɛbɛn don koyi monsieur Daba Tunkara c'est bien vous ne ko wa ko c'est moi vraiment an ka jɛ ko ne bɛ lɛw ni fɛnw daminɛ e ɲɛna ko ka auditeur jɔnjɔn dɔ ye nin ye min kɔni bɛna n sɛbɛ kɔrɔ Orange Money ci ma n ko wayi n ko ne yɛrɛ don bon ko inspecteur ko commissaire wa ma dɔ fɛn dɔ Keita ne ko mon inspecteur commandant Keita ou bien inspecteur Keita a y'o tɔgɔ ɲɔgɔn dɔ de fɔ ko pôle économique kabini ne ko nin ville bɛ sɔrɔ o ye pôle économique anw bɛ taa mun na ye journaliste ka mun bɛ pôle économique la ko non ko ne ka chèque dɔ copie bɛ yen n ko ne chèque copie pôle économique non n ko mon frère tulonkɛ dabila sa vraiment arrête de t'amuser pour l'économie aussi ko APECAM n'o ko APECAM kuma bɛ ka n'i dɔn yɔrɔ la sa APECAM ko 4 millions n'o ko APECAM 4 millions ne kojugu tɛmɛnen baro bɛ bɔ kojugu tɛmɛnen ne kɔnɔ karila ten buru ne ko ne ye mun kɛ sisan ko non ko copie de bɛ yen ko ni ne bɛ se ka na n'o justificatif ye n ko hali bi wadi n ko anw ye radio kumakɛlaw de an ye baara kɛ Bakari Sole y'an wele kunnafoni dɔ bɛ yen ko k'a jɛnsɛn Mali radio so bɛɛ la o facture de don aw y'o jɛnsɛn n ko an y'o baara kɛ ko alima k'o prévu bɛ yen wa ne kɔnɔ kari la émission enregistrée heureusement
mbe émission kɛ n b'a bɛɛ enregistré a bɛɛ bɛ ordinateur o de ka ɲi k'a dati k'a la o de ka ɲi a kɛra min na k'a bɛɛ sɛbɛn o de b'i sutura dɛ ne ni min ye n sama ka taa ye n tɛ bakari cogo la dɔn jaw de taara ni ye i bɛ burama jaw dɔn wa jaw dɔ kɛ jaw de taara ni ye jaw y'i siyɛlɛ ka taa ne ye jaw wele n ko n dɔgɔ wa afirikamu ko mun bɛ yen jajɔ kun y'a wele a fɔra a ye kɔrɔ i b'a dɔn nin fɛn ninnu na ne ma kalan ne bɛ buguni sira de la han bon i b'a ɲɛɲini min ma fɔ a la i b'a ɲɛfɔ n ye n ko i b'an sɔrɔ yan i bɛ kɔnɔ ala wa i bɛ taa fiɲɛ fɛ de wele manamana ko la ne ka téléphone fa a yɔrɔ dɔ koyi ne ka téléphone fa ka bureau bila kɛ n ka so fila bɛɛ bila ɛlɛ ni ka kulukɔrɔ sira ɲini e bɛ taa min kulukɔrɔ an kɔrɔ yan n jamana ma gan han pole kɔnɔ min n'i taara yen han wallahi n bɛ min f'i ye n'u ko na c'est fini i tɛ segin i muso wele a k'i ka birifini san min ma juge bɛ yen procureur bɛ yen kaso bɛ yen c'est à dire que n'u k'i minɛ na o y'i minɛ ne de ye kaso bonba la awɔ a mana fɔ an bɛ taa ka na t'a la a bɛɛ de bi ɲɛnabɔ c'est fini i minɛ na wa i datu n'i donnen kaso la i taara kaso bonba de la o y'a bannen c'est fini solution tɛ yen e ma ye o don ko cɛ k'u y'a wele polokonomigi la n m'a f'i ye n k'u k'a sama a ka birifini na a tɛna o i y'a fɔ a ma nɔgɔn ko la dɛ i to an ka tesara premier o bɛ bɛn jɛ ka pub k'aw ka feerefɛnw lakodɔn jɛ ka pub la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan min ye ATD nin y'a ka sɛbɛn ye Amadu Tijani Dansɔgɔ Tijani ko a ko min ye jɔn ko ala janjo ka fɔ i k'a dɔn ministre Yuba Bakun a ko gouvernement min bɛ yen n'a ɲɛmaa ye Sogɛli ye ni ministre bɛ baara la Yuba Ba a bɛ baara la ministre tɛ baara la Yuba Ba a bɛ baara la Tijani Dansɔgɔ a tɛ nin fɔ maa ma gansan n'a kɛ n tɛ ka fɛn dɔ y'i kɔ i b'a sɔrɔ a y'a ɲɛ sɔrɔ a y'a ɲɛɲini a y'a ɲɛ dɔn sabula min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ san o san jamanakuntigi yɛrɛ bɛ sɛnɛ kolatigɛ jɛkuluba yɛrɛ sigi ni k'o ɲɛmanya o kama saa yɛrɛ kɔnɔ fɛɛrɛw ni taabolo kura minnu kan ka don sɛnɛko la o bɛɛ lajɛlenlen bɛ dan ci jamana in kɔnɔ ka bi lawale a bɛ ye k'a fɔ hakilinabaw bɛ ta jamana in na nka hakilina ninnu sigili sen kan ani k'u waleya o de ye gɛlɛyaba ye o de la sa min ye ministre Yuba Ba ale min ɲɛsinen don sɛnɛko ma i k'a dɔn ni bagan maraw ani i k'a dɔn k'a fɔ awa n'ko bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔ e ko ale kɔni y'a jira sa fɛn o fɛn bɛ yen ni jamanakuntigi ni sɛnɛ ɲɛmaaw y'o danci ale de bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ olu baaraw bɛ se ka bila sen kan cogo min na o de la a ye taamato ta k'a daminɛ Ɲoro Kayi Kulikoro Kita Sikaso Kucala San Mopti Tombouctou Tawudeni fo Gawo a ye nin bɛɛ don a sencɛ a ma maa ci koyi a yɛrɛ de bɛ délégation ɲɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko taali kun ye mun ye min ye i k'a dɔn ɲinan zan yɛrɛ min ye sɛnɛ yɛrɛ kolatigɛ jɛkuluba ye sigili min kɛ n'a ta ko 13nan baaraw ni jamanakuntigi yɛrɛ tun y'a ɲɛmanya hakilinaba minnu taara ani fɛɛrɛbolo minnu bolo dara waasa sɛnɛko o ka se ka don bɛrɛ la Yuba ministre ale y'a kanu ka taa ni marabolo kelen kelen bɛɛ kɔnɔ waasa ka se ka taa jateminɛ kɛ a baaraw cogoya kan ani ni kibaruya kura minnu bɛ yen ka o di sɛnɛkɛlaw ma min ye k'a dɔn k'a fɔ u ka taabolo dɔ bɛ yen ko min ma programmation des investissements dans le secteur agricole n'o ye bolodali minnu kɛlen don i k'a dɔn awa musakaw donni na sɛnɛ kɔkɔrɔ donni na a y'o baaraw bɛɛ lajɛlen sen donni da o la ni k'o walawala min ye fana i k'a dɔn ka se ka sɛnɛkɛlaw ladɔnniya hakilina min bɛ sen na ni o ye wulikajɔba min bɛna kɛ ni ka sɛnɛkɛla hakɛ jateminɛ jamana kɔnɔ ko min ma recensement général de l'agriculture i k'a dɔn k'o ɲɛfɔliw fana kɛ ani fɛn o fɛn bɛ tali kɛ fana maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ta o baaraw la da donna nin bɛɛ lajɛlenlen na sɛbɛnnikɛla ko ministre Yuba Ba a ye i k'a dɔn k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli fana kɛ yala i k'a dɔn laɲini kura minnu fɔra n'olu kan ka don bɛrɛ la sɛnɛ gun kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana mun ye bagan mara ko ani mɔni ko yala olu lahalayaw bɛ cogo di a ye nin bɛɛ lajɛlenlen sɛgɛsɛgɛliw kɛ a yɛrɛ k'a fɔ baara in kɔni a kɛra i k'a dɔn baara sabatilen ye sabula a taara dugu o dugu la n'a ni sɛnɛkɛlaw ni sɛnɛ ɲɛmaaw sigira ka kuma gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ yen u y'u sonni da o kan wa u ye da don a bɛɛ lajɛlen la wa i k'a dɔn a ko u se n'u damayira ye min ye jamanakuntigi ani minisiri ɲɛmaa ka danganaya kɔnɔ o baaraw de bɛna kɛ waasa hali bi n'a ka bi dunkafa ani sɛnɛ ni a bolofaraw n'o ye bagan mara ni nakɔkow ye olu bɛ se ka don bɛrɛ la cogoya min na i k'a dɔn an ka jamana kɔnɔ ka taa se mɔni ma k'u bɛna o baara kɛ min ye a kɛrɛfɛ maa caman kabini la olu
olu tuma kɛrɛfɛ baara in na wa baara mission ɲuman dara a ɲuman nana u ye marabolo 10 ani kɔ salo ni ka na u sigi Bamakɔ jika baara kɔnɔna na awɔ révélation an ye nin bɔ a kɔnɔ bi Amadou Konare mbɛ bolo kari ka don bi woni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soft ni y'a bolo ko siɲɛ 297 ani 7 min ye tambura ye ni y'a ka fasiri ye Amadou Konare kojugu tɛ bɔ dugu la gansan ni hakili b'a la i k'a dɔn taji bondo tigi dɔ bɛ yan somayafu tigi i k'a dɔn waati tɛmɛna o kun y'a minɛ moti maanifin kun ganna kamana na kosɛbɛ Amadou Konare a ko nin ko in ni maa min y'a ta k'a lajɛ i k'a dɔn a wa somayafu tigi min ye Cheikh Umaru Yatasa ye n b'a dɔn dugawu denba barika de bɛ Cheikh Umaru la u ta maa ma b'i tu Cheikh Umaru la i t'a dɔn dugawu den de don i bɛ jɔyɔrɔ mɛn ninnu dɔw Cheikh Umaru Yatasa ye a kun dara moti a ka denbaya dɔ bɛ yen a ka nafolomafɛn caman bɛ moti kunnafoniw kɔni y'a jira a c'u mopti Amadou Konare a bɛ bɔ misiri la ka taa ka so i k'a dɔn a wa haraba mobili dɔw sina ka na ten giriba ka se k'a minɛ ka tunu n'a ye a kuma in nana warakata Mali fa bɛɛ lajɛlen la mɔgɔw kamana ganna fo k'a fɔ k'a to ten nin bɛ se ka kɛ cogo di dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ min ye rebelliw ye rebelliw de ka baara ye nin ye olu de bɛ maa minɛ ka t'i dogo Amadou Konare k'a dɔn a kɛra fitirimagɛn waati cɛ 4 i k'a dɔn u ye marifa ci sanfɛ giriw an bɛɛ lajɛlen girinna Amadou Konare k'a dɔn u bɛ min nɔfɛ i n'a fɔ Amerikaw ka sinima na a bɛ kɛ kɛcogo min na dɛ u y'a k'o kɛcogo de la u bɛɛ lajɛlen kun birilen don maanifin girinna marifa ci kan i k'a dɔn ayiwa nka min ye terroriste ye terroriste ka baarakun tɛ dɛ min ye bandi kwalew yɛrɛ de ye bandi kwalew de ka ko kun ye nin ye minnu dɔnna sabula n'i y'a ta k'a lajɛ Bamaji jɛrɛjɛkulu min bɛ n'u ka Gemini Masina olu de bɛ to ka mɔgɔw minɛ k'u dogo ka wari ɲini a na nka nin kun ye bandiw ye Amadou Konare k'a dɔn tile kelen tɛmɛnen kɔfɛ u nana telefɔni ci daminɛ i k'a dɔn ka welewele da kɛ a b'anw de bolo n'a b'a fɛ a ka bila nin wariba kule in nin de bɛ sara i k'a dɔn u nan'u bolo da i k'a dɔn an ka nin jagokɛlaban ye Cheikh Umaru Yatasa ye dugawu den dɔw barikaba b'a la Amadou Konare i k'a dɔn fo kunnafoniw nana jɛnsɛn ka na bɛnkan kɛ wari min n'u ko k'an ka sara o wari nana sara wari in sarali munumunu yɔrɔ cayara kojugu Amadou Konare k'a dɔn Cheikh Umaru Yatasa ye kɔni ko maa ni de ɲini i k'a dɔn wari in nana sara wa a nana bila a bilalen i k'a dɔn a nana kaso ni ko in yɛrɛ kɛra i k'a dɔn kabini san 2022 ni hakili b'a la maa caman kɔni ye ko in da bamajuw ni jihadisiw kunna nka kɔsɛ in na n m'a f'i ye ko an ka lakana tigilamɔgɔw olu tɛ ayiwa u tu kɔrɔtɔ i mana fɔn fɔ kɛ u t'a bila a bɛ ɲɛna kuma min ko banna dɛ o kuma de u b'a ka gɛrɛ la u b'u ka sɛgɛsɛgɛli la kabini waati fo ka se n k'i ɲini ka tile 2 in na ma maa min yɛrɛ ye ko in kɛ u y'u tɛgɛ d'a kan nkanbi u y'a minɛ a tɔgɔ de ko Baraki ye ayiwa bandi kwalen don wa a bɛ Cheikh Umaru yɛrɛ dɔn koyi a bɛ Cheikh Umaru yɛrɛ ka ayiwa a b'o nɔfɛmaaw na dunan dɛ Cheikh Umaru ka ayiwa du kɔnɔna a n'a ka kow la Baraki ye kamalen galaki ye san 29 i k'a dɔn Yatasalakaw ka du moti saa kalo 12 a bɛ taa ye n'a ma taa kini don a bɛ taa te min ye i k'a dɔn saa kalo 12 bɛɛ b'a dɔn a bɛ te min ani i k'a dɔn ɲɛnajɛw ni pangawalakuw de ka d'a ye nka a bɛ nin baara in yɛrɛ la coyi maa si t'o dɔn sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Baraki ale kɔni ye nin ko in labɛn ani maa dɔw bɛnna ko in kan u y'a labɛn dugu ni dugu la kunnafoni caman kɔni y'a jira kuma min n'a danganiya n'a ye sa k'a fɔ Cheikh Umaru Yatasa ye bɛ moti u sɔrɔla ka zole da ka t'o minɛ ka sɔrɔ ka wari ɲini a bilali kunkɔrɔ a ko nin da siɲɛ fɔlɔ koyi i k'a dɔn san 2000 min ye dimanche tɛmɛnen asafurula i k'a dɔn a kun labɛnnen don tuguni Cheikh Umaru den dɔ tun bɛ yen a kun kɛlen bɛ ka labɛn kɛ k'u bɛna o fana den minɛ nka u kun tɛ kɛ moti dɛ u kun bɛna o minɛni de kɛ n k'i ɲini ka Bamakɔ yan ka t'o fana dogo ni ka sɔrɔ ka wari ɲini i k'a dɔn y'a dɔn dugawuden i bɛ sɛgɛn nka min kɔni ye ayiwa
Dawuda Yatasai o ye aywa PDG Soma Yafu ye station Soma Yafu PDG do u kun gɛlɛn bɛ ka dabali tigɛ k'u bɛn'o fana minɛ ka t'o fana dogo fɔlɔ in ma ja wa i k'a dɔn filanan ti ja a ma ja Yatasalakaw kɔni u ka dugawu ni aywa ngi ɲininka ala deliw minɛna f'u taar'u tɛgɛ da dankɔrɔba in kan ngami barako k'u delila ka nin ɲɔgɔnna kɛ san 2017 npogotigini dɔ bɛ yen denni fitini o fana ni Cheikh Umaru ka surun k'u y'o minɛ Moti o don u ye 1,10 de ɲini sefa wari 1,10 nka lakana tigilamɔgɔw olu ye salo kɛ u bolila ka taa ka maa minɛnen yɛrɛ tɔ wari ma sɔrɔ o Cheikh Umaru ta in kɔni a na kɛ u ye wari sɔrɔ o la nka n'a jara a na se fila sabula lakana tigilamɔgɔw u ye baara kɛ n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen minɛ u bɛ Bamakɔ kasobonba la o kuma tɔ a n'u ye kɛwale wɛrɛ tɔ minnu kɛ o ɲɛna dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ sɔfu kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ daba tun waati sera waati dafara Bɛlɛdugu bɛɛ bɛ k'an lamɛn k'u ni tile Bɛlɛdugu awɔ o bɛ jamana fa jumɛn wa Bɛlɛdugu de ye yɔrɔ denni ye Maliko la han aw bɛ bɔ yen de yan Bɛlɛdugu de ye yɔrɔ denni ye i n'i ka i bɛ ka an ma taa dunu ja i bɛ ka tulo kɔrɔ fɔ i bɛ ka ko kati ne fera plus père Bamakɔ a ma taa an ma pomme de terre jira hali ko a ma kɛra o ka di mɔ mini wa kati ne fɛ plus père Bamakɔ il tient en complicité avec qui an ka an salo joona ka taa firiti jira ka d'aw ma kati n'i ye segene ni ne bɛ taa Kayi ne tɛmɛ hali Kati fɛ o tɛ bɔ Bangoni sira in bɛ sen na i b'o fɛ Kati fɛ père tout le Mali Kati tɛ Badaradugu ye bɛɛ y'i la jɔn ka bɔ ten wa i tɛ aw ka dugu in sɔrɔ abada f'i ka tɛmɛ Kati fɛ de fɛ o ye kojugu da Kati de y'an ka noyau ye i y'a ye dɔrɔn awɔ Amadu Kɔnɛ ale waati dafara kosɛbɛ i k'a dɔn hɔrɔnya kabini diɲɛ kununko i k'a dɔn hɔrɔnya maaya sigilen b'o de kan kosɛbɛ Amadu Kɔnɛ i k'a dɔn jibondobaw ka dugukolo sani ka ji saniyalen sama mɛtiri 1,000 mɛtiri 2,000 ka fɔ hɔrɔnya Amadu Kɔnɛ diɲɛ kununko bɛɛ lajɛlen ye foraji se ye hɔrɔnya de la Amadu Kɔnɛ k'a dɔn an ka dugukolo ka pasa a ka gɛlɛ cɛnjɛ don walima kulu don i ni hɔrɔnya ma ɲɔgɔn sɔrɔ sabula i k'a dɔn masimafɛn b'u bolo u b'o da dugukolo la ji ɲuman bɛ sɔrɔ yɔrɔ min san kɛmɛ a ti ban u b'o yɔrɔ de sɔnni ka ji bɔ ka di i ka dugulamaw ma o tuma min ye an ka sigida ye i k'a dɔn an ka dugu Mali fan o fan hɔrɔnya u bɛ taa ji sɛnɛ k'a d'i ma wa min ye kuranko ye olu mago tɛ kuran na sabula panneau solaire fɔlɔ minnu y'a daminɛ jamana in kɔnɔ o ye hɔrɔnya de ye téléphone ci 77 36 20 36 77 36 20 36 walima 76 65 74 91 76 65 74 91 i k'a dɔn min ye ayiwa batiri wo ji wo ka taa se makaama ma o nin bɛɛ lajɛlen to hɔrɔnya ma an ka foli ani tani bɛɛ ka ɲɛsiw bɛɛ ma i k'a dɔn cɛkɔrɔba a yɛrɛ bɛ sɛgɛn lafiya bɔla sa min ye Bakari Dugu ye denmisɛnninw bolo de bɛ cala waati dafara anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye sisan